Burkina Faso jamana ɲɛmɔgɔw ko bɛnkan gafe min bɛ u ni Faransi jamana cɛ n'u ka finitigiw b'u ka jamana kɔnɔ ko dan bɛna sigi u la ko Faransi jamana finitigiw k'u bolominɛ bɛɛ lajɛlen cɛ k'u ka jamana bila. Somali Al-Shabaab jihadi jɛkuluman ma caman taara u daga forobacakɛyɔrɔ dɔ la kunun kari Mogadishu dugu kɔnɔ ko fasoden mɔgɔ 5 fagara ka fara jihadi jɛkuluman ma 6 kan a sen fɛ. Zambi Amérique jamana ka nafoloko ciladen Jeannette Walem sera u ka jamana kɔnɔna la k'a ka kan fɛɛrɛ ni dabaliw ka tigɛ walasa juru minnu bɛ Zambi jamana la u ka se ka sara. Afrique du Sud ministre min sigilen don u ka jamana kɔmakow ɲɛnabɔli kunna Naledi Pandor ye wele bila bin tɛnɛ ko bɛnkan teliman ka kan ɲini Ukraine jamana kɛlɛ la a ye min laseli kɛ Sergei Lavrov ɲɛkɔrɔ. Kenya u ka bigansi kolokoloyɔrɔ dɔ la Kenya ani Tanzanie jamana kɔnɔ ka farafin ɲinɛ belebelew lamara ko nin ɲinɛ fanba ninnu ka baara bɛna bɛn sɔgɔsɔgɔninjɛ tuberculose banakisɛ o sɛgɛsɛgɛli min bɛ wele ko projet Apopo.